furancɛrɛ fanga ɲɛmaba général d'armée Assimi Goïta bi juma ka bɛn novembre kalo tile 28 sanba 2025 kulikorokaw feni nɔ a ye fɛn min ye kalandenw minnu ka kalan sera kuncɛyɔrɔ la ni tun ye atako 47 ye olu ka baaraw kuncɛli kɛra bi ka sanga ni maabaw caman yeli kɛnɛ kɔnɔna na kulikoro emiya kuruba kɔnɔna na o de bɛ kɛ an donkan ye bi bakuruba kunnafoniw na kunnafoni wɛrɛw na da minnu kan kɔ olu kɔnɔ kuma lase aw ma an b'a fɔ an ɲɛna n ko aw bisimila. Lemba jabaranu kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Sherifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a waati selen i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoniw na k'a jira k'a fɔ ka bɛn ni fɛn min ye bi juma novembre kalo tile 28 sanba 2025 Mali furancɛrɛ fanga ɲɛmaba général d'armée Assimi Goïta a ye kalandenw minnu finitigilakaw olu tɔgɔla minnu ka kalan sera a kuncɛyɔrɔ la ni tun y'a ta ko 47 ye 47e promotion ni a tɔgɔ dalen bɛ Mali cɛba dɔ la n'o ye feu général de brigade Benkasi Sangare maa 343 olu kɔni bɛɛ lajɛlen yamaru dira u ma bi u ka kalanw ko a sera a kuncɛyɔrɔ la wa u bɛna don ca de la nin wagati in na baara kofɔlen a kɛra jamana ɲɛma ka fara ale ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ golomasiri tabaw général de corps d'armée Sadio Kamara ale ni CNT maa ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Jawe ka fara maaba caman wɛrɛw kan an ka ciden minnu tun bɛ u nɔfɛ kulikorokaw fɛ yen an k'u ka sɔrɔlo ɲamada. Ni lajɛrɛba min filɛ nin ye n'a tun bɛ tali kɛ élèves officiers ni tun ye atako 47 ye k'u tɔgɔ kɛ feu général de brigade Benkasi Sangare a baaraw nun donna ni Mali jɔnjɔn fɔli ye. Nisɔndiyaba de bɛ ne la parce que cérémonie ni cérémonie ba de don cérémonie nationale de don. Ne yɛrɛ ye officier en retraite ye ne den de filɛ ka nommé ta ka kɛ sous-lieutenant ye donc événement national don a bonya n'a karama k'a bɛɛ ta ka di président ma n'o ye président Assimi ye donc an fana y'a kanu ka na an ka présence kɛ cérémonie nin na n bɛ segin a kan cérémonie nationale don. Denmisɛn minnu bɔla sisan ni u ye sous-lieutenant Jala da u kan an bɛ min fɔ u ye serment min kɛ drapeau ni président ɲɛkɔrɔ ta u ka serment ni u ka bonya gɛlɛya mana na cogo cogo u ka serment in bonya ko mana gɛlɛya cogo cogo serment ye serment de ye u ka bonya u ka Mali drapeau bonya u ka Mali tɔgɔ kɔrɔta comme u ka parrain ye a kɛ cogo min na. Lajɛrɛ in kɛnɛ kan den somaw n'o ye kalandenw somaw ye u caman bɔra ka ye ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan denw n'u balimaw n'u dɔgɔninw kɛrɛfɛ u ka nisɔndiya yira ka foli kɛ jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma. An bɛɛ kɔntannen don ka se yan bi nin ye koba de ye Mali ma bi armée dɔrɔn tɛ fierté de don quoi on a vu le président on a vu le premier ministre on a vu tout le monde donc nous les futurs Mali futurs élites ye bi. Donc c'est toute une fierté pour nous d'être là aujourd'hui. Ni lajɛrɛba in a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen naba bɛɛ lajɛlen bolo cɛ ani muso denmisɛn ani maaba bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min bɛ Mali ka fusamantiya a ka yɛrɛta o jidili ko fɔ baara in ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ don o hokumu kɔnɔ. N nana an dɔgɔnin de ka sortie la awɔ ale ye officier actif minnu bɔra sisan nɔ a b'o la an nan'o de sortie la nisɔndiyaba de b'an na ala ko tiɲa an bɛ président fo jamana in halisa ala ka jamana in kolo suma ala ka hɛrɛ ni basigi dɔw jamana in kɔnɔna na minnu bɔtɔ filɛ nin ye k'u ka jamana kɛlɛcɛ de ɲɛnamaw ye ala ka jamana kanu don dusukun na halisa an bɛ dugawu k'u ye ala ka baara in bilali si d'u ma ya rabi a ma.
ama wala dɔnniya k'a fɔ ko ni kalanden minnu filɛ nin ye n'a bɛ taa maa 343 la ka bɔ jamana 9 kɔnɔ maliyɛn o tun ye maa 311 ye musolakaw olu tun ye maa 35 ninnu bɛɛ lajɛlen ka dɔnniyataw ka wɛrɛ la ka ɲɛsin fasoden ɲumanya faso la baaraliko ɲuman ani faso kanu ma ka fara sɔrɔdasiya o baaraw faamuyali baara in kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen kalanden ninnu kɛlen ka fɛn caman yira jama la minnu ye jama sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Bamakɔ yanino dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ sigira sen kan ka ɲɛsin direction générale du commerce et de la concurrence a cakɛlaw ma dɔnni kawɛrɛli a ɲɛsinn'u ma an'u dɛmɛbaga jɛkulu mun bɛɛ lajɛlen bi don fasoden ɲumanya ani baara kɛko ɲuman o kadara kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ baara kofɔlen a dakun tun bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye fɛn min ye cakɛda minnu sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen se ka fasoden ɲumanya baaraw ta u b'a la cogo min na ka bɛn ni baaraw laɲini ani baara jidili hukumu kɔnɔna ye lajɛrɛba in a kɛra sababu ye ka fɛn min ye maaba caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnna ministère de la jeunesse et des sports ni farikoloɲɛnɛjɛ ministre so o ka secrétaire général baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaru kɔnɔna na ka fara ale kan cakɛda kɛrɛnkɛrɛn n'o ye DGCC maa ɲɛma o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an ciden minnu tun bɛ a kɛnɛ kan o ye Mamadu Awa Kebe ani Bakari Kone ye. Ka direction générale de la construction citoyenne DGCC n'u jɛɲɔgɔnw lakoko fasojo baaraw la ani maliden kura taabolow la jango jamana bɛ waati min kɔnɔ nin ye nin sigi in ka barokun dɔ ye min labɛnna ka bɔ jamanadenw ka cakɛda min sigira fasojo baaraw taabolo ɲumanw kan n'o ye direction générale de la construction citoyenne ye ka sanga ni ministriso ka yamaruya ye min ka baaraw ɲɛsin bɛ funankɛnɛw ni farikolo ɲɛnajɛw ni fasojo baaraw la. Sigi laɲini ye ka DCC ɲɛmɔgɔw n'u jɛɲɔgɔnw lakoko walasa olu fana bɛ se ka maa wɛrɛw former don nataw la fasojo baara ɲumanw taabolow kan ani jamanaden ɲumanya kan. DCC ɲɛmɔgɔba ye jamana marabagaw fo u ka dɛmɛ na ka tila ka ɲɛfɔli kɛ sigi kun kan ani u ka laɲini ye fɛn minnu ye lajɛ in kan min labɛnna ni taabolow dɔ ye. An ye service kura ye service in bangera a ma mɛn kosɛbɛ a bɛ komi an b'an ka siɲɛ fɔlɔ baara de la nin service in mɔgɔ kuraw de b'a la anw caman bɔra yɔrɔ wɛrɛw de ka na donc an ko an tɛna se ka taa ɲɛ n'an m'a lajɛ an bɛ baara kura min na nin ka a kunkuru n'a ɲɛɲɛ k'a bɛɛ tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na k'a faamu pour que an bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ mais an m'a dan an kelen ma k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a impact fana bɛ se ka se an ka ministère service tɔw ma direction centrale o service rattaché o ani jeunesse tɔ minnu liélen bɛ an ka ministère la an kelen bɛ k'olu bɛɛ wele le CNJ la brigade citoyenne à l'école de la citoyenneté les scouts les pionniers olu bɛɛ bɛ yan an bɛna masala fɛn caman kan n'i y'a mɛn mɔgɔ b'a ka jamana lafasa a b'a ka jamana dɔn i tɛ fɛn min dɔn i tɛ se k'o lafasa n'i ye mɔgɔ ye a tora a ka jamana ko la ça veut dire que a b'a ka jamana dɔn a ka jamana bɛ se ka min kɛ fɛnɛ a b'a dɔn donc kalan dɔw bɛ na kɛ pour que mɔgɔw k'u ka jamana dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ kalan wɛrɛw bɛ na kɛ Mali n'i y'a ta 2012 ka na bi yɛlɛma caman kɛra la fɛn caman kɛra donc mɔgɔ minnu nana formation la u bɛ information sɔrɔ nin bɛɛ kan parce que panel bɛ kɛ conférence fɛnɛ bɛ kɛ nin bɛɛ de pour que cadre nin tile 3 kɔnɔna la yan'u bɛ bɔ yan u k'a dɔn k'u bɛna baara min kɛ a tɔnɔ bɛ se ka kɛ nin ye. Walasa nin kɛnɛ in ka nɔ bɔ DGCC ɲɛmaa ye welewelekan dɔ kɛ ka ɲɛsin nabagaw ma. N'i ma ɲɛ kɔni n'i nana kalankɛyɔrɔ la i ka ye waati la i ka taa fɛnɛ waati la ni kalan bɛ k'i kun fɛnɛ i ka suit k'a lajɛ i bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min donc welekan min bɛ an da o ye mɔgɔ minnu bɛ participer a la u k'a dɔn ko nin ye Mali ko de ye yɛrɛ ko tɛ koyi ni n y'a kɛ ka ɲɛ n jɔyɔrɔ bɛ se ka ye jamana kɔnɔ. Maa minnu garijɛgɛ dɔra nin formation in na ka bɔ DCC n'a jɛɲɔgɔnw ka baara yɔrɔw la u y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila k'a fɔ ko nin lakɔgɔli sugu in nafa ka bon kosɛbɛ jango min bɛ don Mali kura taasira kadira kɔnɔ. Ne na ni fashion Mali mago bɛ nin de la bi bi in na san'an ka taa denmisɛnninw kama dɛ maakɔrɔba minnu yɛrɛ bɛ baara la n'u bɛ baara kɛ faso tɔgɔ la olu yɛrɛ ka dɔn faso ye min ye a baara daminɛna o de kama i y'a faamuya caman b'a la ko patriotisme bɛ Mali fɛ nkalon don dɛ donc ni service bɛɛ mɔgɔw taara ta olu yɛrɛ min kan ka mɔgɔw dilan n'olu yɛrɛ dilanna a baara bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ bon a sigira o de kama mɔgɔ si ɲɛ datugulen a yɛrɛ y'a ye nin ye essence ko min nalen taji ko in
ko caman b'a fɔ k'u bɛ Mali fɛ poutre don u b'u poche kɔnɔ fɛn de fɛ donc ko o fɛn in bɔ adamadenw na k'o b'u kɔnɔ fɔ u ka tɛmɛ u bɛ tɛmɛ kɔnɔ k'u tɛntɛn de tɛntɛnni bɛ kɛ cogoya jumɛn na Maliden kuraya tɛ se ka ɲa ni jogo kura ma ta an bɛ jogo juguya min na k'olu bila yen k'a ɲɛsin faso ma fɛn kana bila faso ɲɛ donc ni o daminɛna service la u ka se drapeau yɛlɛ na u ka se emu na u ka dɔn jamana nin ye jamana ta ye nin jamana ta ye nin man kan ka fɔ jamana ma nin kan ka fɔ jamana ma jamana burujabagaw kan ka duloki b'o kama n'u mɔna o cogoya ne yɛrɛ ko baara bɛ ɲa o marabara ninnu an b'a ɲini ala fɛ ala k'u mɛn an kɔrɔ u y'u bolo don fɛn min kɔrɔ ala k'a ta fanga d'u ma parce que an yɛrɛ b'a dɔn sisan k'a fɔ Mali an bɛ ka ɲanakili an bɛ ka ɲanakili nin tɛ se ka kɛ jamana si la a kɛ tɛmɛ nin cogoya la ten voilà o ye barika de ye ani duwabu donc an b'a ɲini ala fɛ ale ka Mali kisi alibi. Minisiri ka nɔnabila min kun ye kɛnɛ dayɛlɛ a fana ye minisiri ka foli lase DCC ɲɛmɔgɔba n'a ka baaraɲɔgɔnw ma u ka wulikajɔ ni cɛsiri la ka ɲɛsin fasojɔ baaraw ma ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka kungelenna ye ni ka sɔrɔ k'a jira ko nin sigi in bonya na nafa kosɔn a fana y'a ɲini maa minnu garijɛgɛ donna nin formation in na u ka dɔ fara cɛsiriw kan. An b'aw k'a fɔ nin kalan in sababu fɛ DCC b'a fɛ ka fasojɔ ni Maliden kuraya jɔnsɔnw ni sinsinberew de sigi sen kan ni ka to ka baarakɛlaw labɛn ni k'u former ka ɲɛ walasa baara ninnu bɛ se ka kɛ malidenw nafalan ye. Nin lakokoli min daminɛna novembre kalo tile 27 a bɛ to senna fo ka taa se novembre kalo tile 29 san 2025 ma ka yiri dɔ turu DCC tɔgɔ la o de kɛra ka nin baara ninnu kun cɛ. Kasani Mali al-Islamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali al-Islamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ba n'o ye Basitan Aja Basitan Traoré ka sanga ni ale ka somayɛlɛmani Adien Franci a y'a kanu ka i bolo fa ka to ka fini siri 10 bɔɲɔgɔnko k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Sherif la duba ma yasa u ka se k'a di maa minnu n'u ni a ka kan nin wagati ninnu na baara kofɔlen a kow bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn alamusadon novembre kalo tile 27 san 2025 a kɛra fɛn min ye kan karamɔgɔ Badara Aliyu Usman Haidara baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna Sherif la jabarani so tɔgɔ la Lala Kuyate ani Baba Keita olu tun bɛ yen nɔ. Ni waliya ɲuman min filɛ nin ye ni o kɛra Faransi silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ a bɛ don kadara min kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a se Yidi Sherif Ousmane Madani Haidara ale ka musokɔrɔba ɲuman ala ma hinɛna Aja Basitan Traoré la ale ka fatuli o san yɛlɛma sarakabɔw ta ko naaninan hukumu kɔnɔna de don o siratigɛw fɛ ni bariko minnu filɛ nin ye ni u fan bɛɛ suturafiniw ni la tɛ o bɛna ta ka di maaw ma minnu mako b'a la kosɛbɛ yaasa k'o kɛ hinɛ ye ani kisi ni tanga ɲinini ka lase musokɔrɔba sanuman ma ala bɛ se ka badabada dali nɔgɔya ye cogoya min na. Alhamdulillah wala ngra kɛda kumu kan to sɔrɔ bonya bɛ se an ba de ma n'o ye Basitan ye ka tila ka segin Sherif Ousmane Haidara ma n'a denbaya Faransiko ma fɛn bɛ kɛ an ma foyi kɛ wa Haidara de y'an bɔ dibi rɔ k'an bila yelen lɔ donc an tɛ se ka Haidara n'a ka denbaya sara sɔrɔ an tɛ se ka Basitan sara sɔrɔ o de y'a to bi an bɔra Faransi kan na bi ka na bi ni dayɛlɛli ye bi ala saka an sago quoi voilà ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka jaabi sabati ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ hali baraji ala k'aw sara. Nin kɛnɛ in sigili hukumu kɔnɔna na Adiyani Mali maaw olu yɛrɛ nisɔndiyalen ka sanga n'u ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Jamiyatul Ansar din tɔnden bɛɛ ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofa tun bɛ Faransikaw ta kan barika da kan k'u filɛ nin ye ka alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a se Yidi Sherif Ousmane Madani Haidara ale ka taabolo ɲumanw de ladege nin ye taabolo minnu n'a bɛ o fɔ u ɲɛna su fara tile kan a ka laseliw kɔnɔna na. An nisɔndiyalen b'a dɔn kosɛbɛ nin waleya in na sabula n'an y'a ye Ansaru bɛ karamɔgɔ ka hakililaw la waleya yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ o ye nisɔndiya ka bon an kan kosɛbɛ c'est karamɔgɔ ka hakilila la waleyali ye jumɛn ye ka hinɛ fantanw na ka balimaya tugu ka adamadenya dilan o ye karamɔgɔ ka laɲiniw de ye que diɲɛlatigɛ bɛ se ka nɔgɔya bon Faransikaw u filɛ k'o waleya dɔ de kɛ nin ye nin t'o siɲɛ fɔlɔ fana y'a la u ye a dɔw kɛ ka tɛmɛ donc vraiment an nisɔndiyara nin na kosɛbɛ u ye nin kɛ ka bɛn ni Aba ka fatuli ye o san kunbɛn sarakati bɔ min bɛ kɛ u ye nin kɛ ka bɛn ni o de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka k'u ye arijinɛ sara ye a sababu ɲuman bɔra mɔgɔ mɔgɔ la ala ka u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ a kɛra mun fana ka fatuli kama n'o ye Basitan ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka a kɛ hinɛ ka s'a ma
ani silamɛso bɛɛ an karamɔgɔ n'o ye Aseri Seri Usumani Madani Hayidara n'o musokɔrɔba yɛrɛ denkɛ ye an bɛ dugawu k'a ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma an bɛ waleya fɛn fɛn kɛ Ansaru bɛ ɲumanya walew fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ sababu ye ale de ka hakilila ɲumanw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an ɲɛ mɛn a la. Ni mina nunu ni o bɛ tali kɛ donfiniw na u yɛrɛ bisimilara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ fɛ ni o ye Aseyidi Badara Aliyu Usumani Hayidara ye n'a tun kelen don k'a fa nɔna bila kɛnɛ in kɔnɔna na a kelen ka kuma ta a fa tɔgɔ la fo ka taa se Serifila denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye waleɲumandɔn fɔliw kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ma minnu sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔna na a tilala k'a ɲini Ansaru fɛ hali bi k'u ka to ni taabolo ɲuman ninnu kan barika da kan alisilamɛya diinɛ ye nin de fɔ ni o ye hinɛ ni makari ani k'an hakiliw to ɲɔgɔn na fo ka taa se an ka furew ma a labanna ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani fana baara in yɛrɛ bɛ ka kɛ yaasa ka kisi kɛ maa min kan ni o ye Aja Bastan Traore a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ Ala bɛ se ka badabada dali nɔgɔya ye cogoya min na. Ni an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ ye Seri Usumani Madani Hayidara ani famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ka nin bonya in ta Faransi ADN fɛ n'o ye Jamiyatul Ansarul Islamiyya min sigilen don Faransi ka na di Serifila famille ma ka sanga ni an mamuso ye ni o ye Bastan Traore Aba alors ale ka fatuli san yɛlɛma alors ka nin bila ka na yugo balu de bɛ a kɔnɔna la walima yugo finiw de bɛ bariko in kɔnɔna la ani bali in kɔnɔna la ko k'a di fantanw ma ani dɛsɛbaatɔw ma k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ma n'o ye Bastan Traore an bɛ Faransi ADN fo la ka Ansaru bɛɛ fo u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la u ka ɲumanya walew la don o don ani waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u b'a la ka min kɛ adamadenya ye ani u b'a la ka min kɛ nin du in ye ani nin du in ka baara nɔ hukumu ni o de y'an ka cɛkɔrɔba nɔgɔntuguli ye ka hinɛ sabati ɲɛnamaya kɔnɔna la alors minnu kɛra silamɛw minnu ma kɛ silamɛw ye u ka hinɛ b'a la ka se yɔrɔ minnu na an bɛ u bɛɛ fo u fo la u barikada danti foli min na k'a ɲini Ala fɛ a bɔra nafolo min na Ala ka miliyari bila nɔ la an b'a ɲini Ala fɛ minnu kɛra hakilina in tabaw ye u bɛɛ sara bɛ Ala bolo Ala k'a n'u dɛmɛ hali bi Faransi ADN ni o ye Ansaru ye Ala k'u sabati Ala k'u sabati Ala k'u sabati kɔfɛ Ansaru bi yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ Ansaru bɛɛ ye k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a n'u dɛmɛ Ala k'a n'u kɔrɔta Ala ka laɲiniw sabati Ala k'an kunna diya Ala ko k'a ka Ala bonya kama a dira ka ɲɛ kɛ musokɔrɔba min fɛnɛ ka hinɛ ɲini sababu ye an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka dɔ fara a ka nɛɛma kan hali bi Ala ka dɔ fara a ka nɛɛma kan Ala ka yafa a ma Ala ka yafa a ma. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ ala kumabaw kɛra fini ninnu tali de k'a di Aseyidi Badara Aliyu Usumani Hayidara ma. O b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Burkina jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traore a ye farafinna cɛcɛ ka na jamana sabaw Mali Burkina ani Niger minisiriw bisimila minisiriw minnu ɲɛsin bɛ a jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ kapitɛni Ibrahim Traore ye minisiri sabaw bisimila kun min na o ye AES a lajɛba min kan ka kɛ jamana ɲɛma sabaw cɛ desanburu kalo nata baaraw minnu kɛra yanni lajɛba do cɛ minisiri sabaw fɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw senfɛ k'o da kapitɛni Ibrahim Traore tulo kan minisiri sabaw y'a jira Burkina jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traore la k'a fɔ u kɛmɛ ka baara dɔw bolo da sira min dira jamana ɲɛmaw yer'u fɛ k'o do u kɔrɔ ni u ye baara kɛ o ka baara kɛra kisa min nɔ o rɔ k'o dajira jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traore la kɛrɛnkɛrɛnniyana jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ lakana ko jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ serekɛnna ni binaku ka u kan ka dɔnze min da jamana sabaw ka sɔrɔ sira yiriwali min ye diɲɛ serekɛnna ni binaku ka dɔnze min kan ka ta jamana sabaw fɛ ni u bilankun bɛ o baaraw la ka sabaw kɛ olu de ye o minisiriw ye a jira k'a fɔ u ka baara faama bolila fɛn min kan o ye AES jamana sabaw ka kan kelen fɔ kuma bɛɛ o tɛmɛnen kɔ min bɛ se ka to diɲɛ serekɛnna ni jɛkulubaw minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ni dɔw b'an bɛ ka AES tɔgɔ fɔ u da la ka sababu kɛ u diɲɛ ni a sigili ye ka wuli ka jɔw kɛ min bɛ se ka to u yɛrɛ bɛ limaniya k'a fɔ AES ko a tɛ se ka dabila bilen a tɛ se ka dasa bilen o tuma na n bɛ AES lakodɔn a dama jɛkulu ye diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ jɛkulu tɔw ko u ka baara dɔ bɛn bɛ o mɔ minisiri Abdoulaye Diop ka fɔ la n'o ye Mali minisiri ye
ama wula dɔnniya k'a fɔ farafina cɛcɛ kana jamana sababu Mali Burkina ani Niger a jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ munumunu da min bi kɛ ni nin bɛna k'a siɲɛ filanan ye AES sigi ni bi cɛ san 2023 ni bi cɛ a boloda bɛ Mali faaba la Bamakɔ décembre kalo tile 22 n'a tile 23 n'Ala ka jɛn Burkina jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré général Abdraman Tiani Niger olu bɛna fara Mali jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ka Mali la Guinée Bissau jamana ɲɛmakɔrɔ a bɛ wele ten sa Umaru Sisoko Ambalo a sera Sénégal jamana kɔnɔ tɔɔrɔ foyi ma sɔrɔ pankuru bilalen kɔ ka taa ta ka na n'a ye Sénégal n'a ma ɲɛ ko surasiw ye fanga ta Guinée Bissau alamusa dɔw wulada yan b'a fɛ Sénégalikaw ye laseli min kɛ o y'a yira k'a fɔ farafina tile bɛ yan b'a jamana tan ni law jɛtɔ CEDEAO o ye lajɛ balalen kɛ bɔlɔlɔ nasira fɛ Guinée Bissau kunga kuma min na ni u y'a mɛn jamana ɲɛma yɛrɛ da ko ale minɛnen don bɔlɔlɔ nasira ma tigɛ a la jabarani ma tigɛ a la nɛgɛjuru kupe siraw ma tigɛ a la nka ko ale minɛna ɔ CEDEAO ka lajɛ la o y'a yira k'a fɔ u ye wale in gɔn u ma jɛ ni ka fɔ jaso ye wa u b'a ɲini Guinée Bissau kaw fɛ segin ka kɛ bɛnkan fanga mɔ joona jamana ɲɛma minɛnen ka bila fana Basiru Jomayi Faye Sénégal jamana ɲɛma ale yɛrɛ kun bɛ lajɛ in na bɔlɔlɔ ka ni CEDEAO ma ɲɛma tɔw ye ale y'a yira k'a fɔ a ka kan jamanadenw ka lakana Guinée Bissau wa kalata ka labɛn ko kabini mankan daminɛna Guinée Bissau ko Sénégal jamana ɲɛma dan bɛ a taabolo fɛ ko wa ka b'a ɲini Guinée Bissau ka denw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna politikimɔgɔw u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kalata min kun bɛ senna ni jamana ɲɛma minɛnen kun y'a jira k'a fɔ a ye sebaaya ta yanni jaabi laban ka bɔ CEDEAO kalata jateminɛbaa minnu kun dara fɛn ka na olu fɛnɛ sɔrɔ Tanzanie jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka nisɔngoya jira Nazaralatɔnba Union Européenne wasabulon la ka sabu kɛ Nazaralatɔnba Union Européenne wasabulon de nane filɛ i can k'i jɔ k'a fɔ Tanzanie jamana kɔnɔ hadamadenya hakɛ u sɔsɔn bɛ jamanakuntigisigi kalata senfɛ min kɛra ko maaw caman ni tiɲɛna Tanzanikaw ka lasigidenso min bɛ Nazaralatɔnba Union Européenne a jaba la sɔrɔ jamana kɔnɔ n'o ye Belgique ye o y'a ka nisɔngoya jira k'a fɔ Nazaralatɔnba Union Européenne wasabulon novembre kalo tile 25 a ye fɛn min fɔ ka ɲɛsin Tanzanie jamana mɔ a ma bɛn Tanzanie mɔ bawo wasabulon de filɛ ka kɔrɔfɔ dayɛlɛ wasabulon kɔnɔ Tanzanie jamana kunga Tanzanie lasigidenso Bruxelles Belgique faaba la a ko min y'i kɔnɔ guwan ka taa baro sigi Tanzanie jamana kunga aw ma hali Tanzanie ma ɲɛmɔgɔw wele k'u ɲininka u ka se ka fɛn fɔ a ye a tɛ min dɔn fɔ ka taa da dɔw kɔrɔ ko min d'a ɲɛsira la k'o tɛ ko bɛnda ye Tanzanie lasigiden ko a bɛ faamu jamanakan hɔrɔnyalenw ma na dɔnse dɔ ta n'o ti bɛn nazaralasetigi jamanaw mɔ walikɛlen u t'u yɛrɛ ye o la ka sabu kɛ u ka nafa ye u bɛ sira bɛɛ lajɛlen dɔ minɛ ka ɲɛsin i mɔ ko fɔ u k'i lanɔgɔ laselibaw bɛ kɛ i ka jamana kan ŋwara bɛ da i la dɛmɛ bɛ se ka tigɛ i la u fɛ u ka jabarandensow bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ jarawele ka bila i la k'i mankutu tiɲɛ nin ye Tanzanie ma ɲɛma dɔ ka kuma ye a ko o yecogo min y'o ye nazaralasetigi jamanaw bolo k'o yecogo ɲuman dɛ ko cogo jumɛn Nazaralatɔnba Union Européenne wasabulon bɛ se ka t'i sigi Tanzanie jamana kan wasabulon kɔnɔ a bara ta kɛn bɛ k'i da k'i bonbo ye Sudan jamana fali cɛjugu kunga fali min kɛra Sudan Darfur kɔsa in na El Fasher a ma dogo diɲɛma na nka bɛɛ y'i da k'i bonbo y'a kan k'a sabu kɛ u ma surunna jamana dɔ sen bɛ o kokolo la ye u ti fɛn fɔ o rɔ walikɛlen bande Gaza Palestine bani Israël bɛ ka kɔlɔkɔlɔ fali kɛ yen wa mun ye Nazaralatɔnba Union Européenne wasabulon denw bali ka dɔ fɔ o rɔ ko nka k'a ma kɛ kunfɛ Nazaralatɔnba Union Européenne wasabulon fɛ nafakow de don dɔw yɛrɛ ɲuman na bɔfankow de don n'o tɛ Tanzanie ka denw hinɛ minɛtɔ tɛ k'u bɛ taa dɔ ka kɛlɛ kɛ Ukraine jamana yurugu kɛlɛ jɛkuluba filaw n'o ye Bureau National Anti-Corruption ye ani Parquet Spécialisé Anti-Corruption u ka wulikajɔ n'an bɛ tɛngun bi Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky yɛrɛ de la sa ka sabu kɛ a ka fanga kɔnɔ chef de cabinet maa min b'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ye don kɛra o de nɔfɛ Volodymyr Zelensky yɛrɛ a jabala la ni ka laraweliw daminɛ Andrei Yermak Volodymyr Zelensky ka chef de cabinet don kɛra nɔfɛ Volodymyr Zelensky fɛ yen kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ wasaden yɔrɔ Ukraine
wasaden min wele ko Yaroslav Zelensky a ye min bila bɔlɔlɔ na sira fɛ Telegram novembre kalo tile ta nin yurugu kɛlɛ jɛkuluba filaw Ukraine u ye wulikajɔ daminɛ Ukraine fanga nɔfɛ ko caman bɛ k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye Ukraine jamana kɔpasa kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna taji ko nasira ni kuranko nasiraw Volodymyr Zelensky yɛrɛ a dagawuli teri min kun bɛ yen ni dɔw y'a kamalenya tɔgɔ kɛ ko Volodymyr Zelensky ka wari bɔra ta la Timur Mindich don kɛra ale fɛ yen a yera k'a fɔ a ye dunni kɛ nka labana k'i yɛrɛ ta a bilama kɛmɛ k'i yɛrɛ dogo bani Israɛl kiriko ministri don kɛra o fɛnɛ fɛ yen n'o ye Germain Gulashenko ye a bilama yɛrɛ wuli bɛ ka bɔ ministriya la ko in senfɛ a yera k'a fɔ a fɛnɛ ye dunni kɛ ka taa se kuranko cakɛdaba Energoatom yɛrɛ mɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye a jira k'a fɔ dolari wari miliyɔn kɛmɛ ɲɔgɔn na den kana mun na ko in senfɛ wa sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkuluba filaw Timur Mindich Volodymyr Zelensky ka wari bɔrɔ ta la nɛgɛjuruku bɛ na sira fɛ nin yuruku ko in nɔ a bɛ ka fɛn caman fɔ min bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bolo lɛrɛ ba kelen ɲɔgɔn na kumakan talen de bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu bolo Timur Mindich Volodymyr Zelensky ka wari bɔrɔ ta la ani Volodymyr Zelensky ka fanga kɔnɔmaw bɛ kuma na min nɔ novembre kalo tile 26 tɛmɛnen dɔ ye mugu dayɛlɛ Ameriki jamana ɲɛmaayaso dafɛ ni ka gardi fila jogi mun de nana ni nin ye bi Ameriki jamana polisi kɔrɔ dɔ min dan bɛ i yɛrɛ kalifa eresila bi ko Eddie Gonzalez ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛrɔ a ko bi ɲigirɔ gwɛlɛya ka juguya Ameriki bandiya ka wara Ameriki dugubaw la fɔ ka Ameriki jamana sɔrɔ sira naasi ka kalanko lanɔgɔ Ameriki jamana kɔnɔ ko fanga ɲinindɔ min bɛ wele ko les démocrates Barack Obama ka fanga ɲinindɔ ani Joe Biden olu ka fanga ɲinindɔ ɲɛmɔgɔw ye duguba ninnu marali min kɛ dɛ ni a dɔw kun y'a maires ye a n'a gouverneurs marabolo ɲɛmɔgɔw olu ka mara de nana nin sababuya Ameriki jamana kɔnɔ ka sabu kɛ démocrates mɛna fanga na a duguba ninnu caman na Eddie Gonzalez ka fɔ la a ko dugubaw minnu kɛmɛ farati duguw ye bi Ameriki jamana kɔnɔ Portland Bero Chicago, Philadelphia, Washington. Kokolo bi kɛ nin duguba dɔ la kelen na a bi kɛ tɔ bɛrɔ. A ko sandanw de kɛra démocrate fanga kɔnɔ nin duguba ninnu kunna. Ko wa démocrate fanga kɔnɔ lamɔ tɛ bala ka sabu kɛ hakilinaw minnu bɛ yen n'o ye wɔki tɛ dɔwɛrɛ ye Nabila Lodo tile mɔw olu ka taabolo ka wara démocrate maw tile la nin duguba ninnu nɔ ɲɛmaaya la o wara la a ko tɛmɛnen kɔ ni maa ye kokolon kɛ fana a ka ca la fɛn tɛ bɔrɔ i tɛ taa kiiribulon la wali kelen n'i taara kiiribulon la i ka kaso t'i mɛn o nana kɛ sababu ye yɛrɛsagokɛlaw fɛrɛla k'a fɔ ni n kɛra maa ɲigirɔ gwɛlɛn ye ko n kɛra kokolonkɛla ye a ka ca la Ala fɛ n bɛ se ka n yɛrɛ bɔ ni sɔrɔ siraw y'o boyabalen don marifa ma na ye i bolo k'i bɛ se ka bin maa kan k'o ta minɛ a la i hakilina tigɛlen k'a fɔ hali ni minɛna i tɛna mɛn kaso la kalanso fɛnɛ na kalanko lanɔgɔlen o kɛra sababu ye maa min b'a dayirimɛ ɲini Ameriki jamana den la n ka dugu jɛ ko mugan ni da maaya kɛcogo ka ɲɛ k'olu jigi tigɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ novembre kalo tile 26 maa dɔ ye mugu dayɛlɛ Ameriki jamana ɲɛmaayaso dafɛlaw la gardi filaw minnu jɔ mɛ olu joginna ni k'u lada lapitaniso Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ tun bɛ Florida kuma a y'a yira k'a fɔ gardi ninnu ka joginda ka bon kunnafoni wɛrɛ labanna ka na n'a ye k'a fɔ gardi fila ninnu ye diɲɛ to maa min ye mugu dayɛlɛ Afghanistan jamana den dɔ don o yɔrɔ bɛɛ Donald Trump ko a b'a ɲini a ka fanga fɛ yan'ale ka na fanga na Afghanistan ka den minnu donna Joe Biden ka fanga kɔnɔ a bɛɛ ka ɲini k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ maaw don minnu bɛ se ka to Ameriki jamana kɔnɔ. O fana bɛ dansire bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so nana ye sofɛ ka lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔli ye foli bɛ kurakura ka ɲɛsin an filɛbagaw ani kanubagaw k'a jira k'a fɔ bi bamanankan kunnafoni bakuruba kunnafoni tun bɛ tali kɛ fɛn min kan an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta a taara Kulikorokaw fɛ yen nɔ min senfɛ a ye yamaru di kalanden maa 343 n'an b'u wele ko officiers olu bɛɛ lajɛlen ka kalan baaraw kuncɛli kɛra bi EMIA kuruba kɔnɔna in na
ka sanga ni maa caman yeli kɛnɛ kɔnɔna na o de kɛra an ka bi bakuruba la kunnafoni ye aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomadali ka ɲɛsin Serifila Jakanso ma laseli wɛrɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sara yan'o cɛ aw k'an bɛn ja waati wɛrɛ